balimaw ali ɲakuma maliyɛnw ala sago aw sago Bamako bɛ yɔrɔ min na bi Bamako menacelen de don Bina Jara ka mɔgɔw u ka kɛlɛkɛcɛ maa ba 60 ani kɔ o extra o de donna Mali territoire kan le 28 u ye attaque min kɛ le 28 kana bila bi la u ka mɔgɔ min donna Mali dugukolo kan ma Bamako kelen fɔ dɛ u bɛ ka fɛn fɛn fɔ a bɛɛ distraction de u bɛ fɛ ka Bamako yɛrɛ de minɛ sa o de préparation b'u bolo awa kana fɔ Zena ka an ma ba kalama dɛ an ka sɔrɔsi maa 500 wa dɔw ko maa 200 bon munu y'an ka sɔrɔsiw minɛ u y'u filmer ayiwa an bɛ taa hiji dugu min na n'a tɔgɔ ko Arabie Saoudite olu ka chaîne dɔ bɛ ko Al Arabiya olu de bɔra n'a ye an ka sɔrɔsiw minɛlen b'u bolo k'u kɛ prisonniers ye u bɛ k'an ka sɔrɔsiw bɔ n tɛ dogo la an ka sɔrɔsi caman bɛ mɔgɔ ninnu bolo dɛ yeah Front de libération de l'Azawad munu bɛ Kidal munu bɛ ka information bila ko Kidal minɛna Kidal ma minɛ dɛ ngalon de don Kidal renforcelen de don renfort baden de bɛ Kidali Ukrainiens bɛ Kidali Ukraine mercenaires bɛ Kidali awa Mali fan bɛɛ u bɛ ka na Mali fan bɛɛ de ta bi n bɛ ka tiɲɛ bilen de fɔ aw ɲɛna u ye diɲɛ u ye a commentaire dɔw bɔra hali Syrie yan fan ninnu fɛ c'est à dire que u bɛ a ɲɔgɔlɔ fɛn fɛn bɛɛ u bɛ k'a bɛɛ ta ka na bɛɛ to Mali la Malien tɛ dogo aw la kɛlɛ in c'est pas facile mɔgɔ ninnu u infiltrer an na déjà quoi mais an ka dugawu don an ka sɔrɔsi min bɛ kaso la Front de libération de l'Azawad mɔgɔw bolo u yɛrɛ mun bila u ka page sanfɛ ko an ka Mali sɔrɔsi 500 de bɛ kaso la u bolo Assimi Goïta kelen bɛ k'an ka sɔrɔsi mɔgɔ 2000 don kaso la Tero fana kelen bɛ k'an ka sɔrɔsi 500 don kaso la Malien ni de kelen bɛ bi an ka stade bɛ Kulikoro an y'a mɛn fana an ye million 400 don investissement don an ka stade na Kulikoro ko o stade ko fana ko fiɲɛ cira dɔrɔn ko stade binna an ka stade de ballon n t'a dɔn ko stade bɛ Kulikoro ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ ballon tan bɛ se ka k'a yɔrɔ la basket bɛ k'a yɔrɔ la donc ko Kulikoro stade Assimi Goïta ma taa rénover yan k'u ye million 400 don a la awa k'a binna Maliens an bɛna don information détail kɔnɔ Bamako bɛ yɔrɔ min na bi mɔgɔ n'i bɛ fɛ ka voyager ka bɔ Bamako kɔfɛ a jɔ ni wagati in na ne Segu Tunkara ne kɔni y'aw informer dɛ minnu bɛ ka fɔ ko ka VDP ta ni wagati la k'an ka renfort kɛ ni wagati la ne ma fɔ n k'a tɛ se ka kɛ mais hali ka Assimi gɛn ni wagati la est-ce que nafa b'o la bilen tiɲɛ yɛrɛ la n tɛ dogo aw la dɛ mɔgɔ ninnu u y'an ka n bɛ ka kuma fɔ yɔrɔ na Mauritanie ni OTA mɔgɔ bɛ réunion secrète dɔ bɛ ka kɛ bi Mauritanie a ka bɔ hakili ma janfa min kɛra Mali contre la jamana min y'a janfa ka ca jamana 20 ye o ye tiɲɛ de mais Malien den dɔw bɛ janfa in na dɛ o ye tiɲɛ de aw bɛ ka taa baga politiciens ma politiciens tɛ walayi c'est pas des politiciens politiciens da ka dɔgɔ nin na mɔgɔ wɛrɛ ma ni janfa kɛ Malien den dɔw de taara fara marifa ta ka taa fara mɔgɔ ninnu kan a combattant tilancɛ bɛ Maliens de u dɛmɛbagaw bɛ ka bɔ kɔfɛ ka na u ka renfort kuraw bɛ ka na u bɛ ka bɔ Soudan u bɛ ka bɔ Somalie u bɛ ka bɔ Syrie u bɛ ka mercenaires ta u kale Emmanuel Macron ye kuma min fɔ kan ka Malien bɛ sɔn hakili la Macron ma kuma kun fɛ ne ka mun ŋani fɔ ɲɛna Bamako est menacé u ka expert bɛɛ ko Bamako bɛ bi mais ala kana Bamako bi ne ka kuma kun tɛ ko ka mɔgɔ ja tigɛ ne ka kuma kun de ka fɔ an ka hakili to an yɛrɛ la ne delila k'a fɔ yanni u ka Bamako attaquer n ko Bamako n ko mɔgɔ min bɛ Bamako kɛrɛfɛla la dɔw ko Segu Tunkara bɛ k'an ja tigɛ a ye nkalontigɛlaw lamɛn a laban kɛra jumɛn minnu ye nkalontigɛlaw lamɛn u caman y'u faw su kasi u caman y'u baw su kasi farafinw an ka kɛ tiɲɛ fɛ nkalon bɛ mɔgɔninfin na se kungo de ma tiɲɛ dɔ bɛ yen a man di tulo la ma kan i ma kɔ kɔni nkalon b'a la ala tɛ barika don a la an ka kɛ tiɲɛ fɛ n y'o de fɔ dɛ n bɛ ka kɛ n faso kanu de la mais n tɛ n dogo aw la mɔgɔ ninnu u ye Mali fan bɛɛ u bɛ Mali fan bɛɛ bi c'est à dire an y'an sigi ɲɔgɔn kɛlɛ dilan Bamako kɔnɔ nafoloko kɛlɛ musoko kɛlɛ plasiko kɛlɛ an y'an ta ko dɔrɔn de an ye diɲɛ kuma tɛ an ma mun fɔ Assimi an ka recrutement kɛ an y'a mɛn fana tuguni ko Wage taara Bandiakarakaw fɛ yen ko Bandiakaraw ko ye Wage gɛn dɛ ko mɔgɔw tɛ Wage ka dumuni na bon an y'o vidéo ye ko Wage taara ni malo bɔra an t'a dɔn mun de ko mɔgɔ ninnu caman diminen don k'u ko u mɔgɔ tɛ voilà an ɲɛ b'a la ko armée fana bɛ ka frappe kɛ bon
c'est pas mal an bɛ dɔw k'ale min ala ka caman fara farafu kan mais en tout cas an ye nin information min sɔrɔ an bɛna détails yɛrɛ de bɔ ka yira u la tantɔ voilà aw ni an bɛ jɛ ka voilà an ka namɛ ɲɔgɔn fɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka namɛ an t'a ka malo fɛ bi an t'a fɛ sini a ye sɔrɔ n'a ka malo an tile kelen m'a fɔ ko kɔngɔ banna ko minɔgɔ banna an t'a ka malo fɛ a ye sɔrɔ n'a ka malo a ye ka jate ta mɔgɔw wulila ka dugu la siyɔrɔ t'a bolo taayɔrɔ t'a bolo même ka taa malo di o tigi ma o tigi ka mun kɛ ni malo ye malo in gansan bɛ ɲimi la trop c'est trop hein n'Ala cɛ ala b'a yira k'a to nin na k'a fɔ a bɛ taa ɲɛ jamais o tɛ kɛ o ye dɛmɛ mun ɲini a fɛ o ma malo ko dɛmɛ ɲini a fɛ o ma ji ko dɛmɛ ɲini a fɛ o y'a wele k'u nana an ka dugu la a ye n'an dɛmɛ a banna k'o kɛ u y'a faga u y'u faga ka ban maintenant u ka dugu wulila ka ban a bɛ malo cɛ ka taa d'u ma o ka mun kɛ ni malo ye a bɛɛ n'Ala cɛ an t'a ka malo fɛ an t'a ka malo. kuma bɛ filɛ ko aw ka taa u dɛmɛ di hali an bɛ ka kuma yɔrɔ na bi attaque bɛ kɛ k'a ka taa ni dɛmɛ di aw ma taa ni dɛmɛ di bon a filɛ nin ye a ko filɛ nin ye an tɛ ne se ko tunkara kumakan ye da bɛɛ filɛ aw ɲɛkɔrɔ awa menace de bɛ yen bi ma jugu ninnu u tɛ ka i m'a ye u bɛ ka an na munumunu ni salo jakuma ni salo u bɛ k'u kan na u b'an ton de la et puis n bɛ kuma kelen fɔ maliyɛnw ɲɛna tant que an sigilen bɛ Bamakɔ kɔnɔ de karisa de nɔ don a y'aw kɔlɔsi dɛ misiri kɔnɔnaw la silamɛw a ye alimamiw tant que aw bɛ ka Abdou Niang ninnu lamɛn aw tɛ hɛrɛ sɔrɔ aw tɛ victoire sɔrɔ kɛ ni aw ka n'a ka kuma fɔla danna Abdou Niang ni Bubu Mabel de ma n'aw gagnera kɛlɛ in na n'a ye tunkaraden kari kunna ka fɔ ko ɲɛmɔgɔden tatɔ filɛ ni Bubu ni Abdou Niang n'o ye victoire ta ka di aw ma Mali kɔnɔ o kɔrɔ ne ye ɲɛmaden ye a bɛɛ ni kɔrɔnɛ cɛ o tɛ victoire d'aw ma ma barika banniw de don u tɛ foyi la ka futinɛ créer ni jamana bɛ niveau la wallahi jamanadenw kan ka fara ɲɔgɔn kan de mais jamanadenw bɛ fara ɲɔgɔn kan tiɲɛni kan o t'olu arrangé wu a y'a lajɛ n'u bɔra dɔrɔn u bɛ taa mɔgɔ dɔ jalaki n'u bɔra dɔrɔn u bɛ taa nkalon nɔrɔ mɔgɔ dɔ la voilà pourquoi on est affaibli aujourd'hui anw ye 20 millions de anw de bɛ sigilen bɛ Bamakɔ kɔnɔ dɛ alimamiw a y'u kɔlɔsi dɛ a ye taa misiri kɔnɔnaw la dɛ aw b'o la wagati min na u taara ka taa an ka dugu bɛɛ ci a ye haine créer a ye maliyɛn bɛɛ kɔ don ɲɔgɔn na tant que Assimi Goïta bɛ yen maliyɛnw tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan bilen c'est le coup est déjà parti parce que Assimi Goïta ka communicateur ye maa ye maa minnu danbe t'u la hɔrɔnw tɛ danbetigiw tɛ tu vois donc o maa modèle ninnu tant que maa qualité dɔ bɛ maa mɔgɔ ɲamama dɔw bɛ yen n'u y'u da don i ka ko la ala tɛ barika don a la a y'a remarqué dɔrɔn bɛɛ ka yɔrɔ ni sɛbɛn ka da bon en tant que Assimi Goïta bɛ fanga in kunna an tɛ victoire sɔrɔ ne de y'a fana a y'a sɛbɛn ka da an ka jɛ an ka ɲɔrɔ fana lamɛn an ka stade aw ni ala na kira cɛ o de kosɔn n'a fɔra aw ɲɛna ko Mali avancé ka gɛlɛ aw tɛ se ka da la an taara 1,400,000 de don stade la Assimi Goïta yɛrɛ tɛgɛrɛ b'a fɔ la mais bi o stade bɛ binna fiɲɛ dɔrɔn cira dɔrɔn an ka stade binna a fankelen tilancɛ bɛ binna fiɲɛ dɔrɔn fiɲɛ mana stade bi aw ni ala na kira cɛ ka taga wari ta k'a dun ka taa di chinois ma a y'a kɛcogo lajɛ u ye nɛgɛ engrais ko la u ye ni problème sɔrɔ c'est à dire ko kɛra Assimi ye Mali faga de ko a bɛɛ ni ala na kira cɛ an ka jɛ an ka nin kuma lamɛn maliyɛnw k'a fɔ fɛn caman ɲɛmɔgɔya dila Assimi ma fɛn o fɛn bɛ yen ni a tɔgɔ fɔla Assimi na ko a ɲɛmɔgɔya bɛ Assimi bolo o tɔ tiɲɛna Assimi yɛrɛ tɛ se jamana mara la wa ne bɛ jigin kɛ n yɛrɛ la wagati dɔ la parce que jamana mara tɛ k'a fɔ cɛni bɛna min ka ko bɛ jamana mara o tɛ jamana mara quoi jamana mara hakili muɲu ani sabali kɛ n'o y'i jɛ i tɛ se ka jama mara o de kama an ka mɔgɔkɔrɔba dɔ bɛ a da dɔnkili la ne na a tɛ fɔ ne ma k'o tɛ k'anw ka maa ɲɛmaa ye ayi abada i bɛ kɛ dugukolo de ye i bɛ kɛ dugukolo de ye a bɛɛ bɛ taa min kan i b'a muɲu i bɛ sabali i bɛ tɛmɛ i ka baara ye Assimi Goïta bɛ kɛ dugukolo ye k'a tɛ k'a la a tɛ fɔ a ma o de kama hali anw journalistes b'a fɔ ko jamana in kuma tiɲɛ tɛ se ka fɔ a bɛɛ tɛ ka fɔ kama parce que aw b'a dɔn ko n'i ye tiɲɛ fɔ o b'a kɔ jamana min ko tiɲɛ tɛ se ka fɔ o jamana kɔnɔ anw ma sigi ni mun ye o jamana kɔnɔ sini i b'a la ka tiɲɛ dɔ fɔ sisan i
Voilà les conséquences, voilà les choses. Antara war do stade là, awni ala ci awere ka stade ngi def photo la je jonga photo ira ira wala de. Anga stade de bina quoi. Kuliguru stade de bine fleta, anya la fien de flek anga stade bi. C'est très grave. Ame do et puis me kuma gelen fana yari nga bokuma la. Ube kataka yaro erebelu et terro erebelu rete sa terro front de libération de la Zawad mogo munu be Kidal. Aw bora e galon tege ko anye Kidal mine doro u yanga surasu la bo. Anga surasu lebuli mun kara ku bo jabaran na dowre tede transition ga propagande bisu kan galon tege dinga de do. Aw de bora kanye Kidal mine. Chaque na bora kanye Kidal mine ube image do boka ira malion na ko galondo. Ibusi afana kaka dabla. Aw ka communication modali muka aw te ka asimi deme aw te ka mali surasu ira deme abeni koranache. Aw de be ka u radicaliser. Aw munu be ka taga terro mine kare kuna ka kulusinu gloki bula. Billahi na ma dabla doba fa jula ngolo jaye réseaux sociaux inka. Munu be binaka mogo munu be Kidal ni binaka mogo olu te kelen de binaka mogo be mogo sutara doni. Mais munu fle Kidal ko front de libération de la Zawad. Na yu ka mogo mine dongo do ka kulushi bara numa mali surasu jula ngolo photo ta ka bla réseau ka fuma tunya mogo den ta to fleni. Parce que nous ne betu donne quoi. Bagan demana fo nous le fora parce que aw de yo ya abetaka na ye mogo nous mine anga mogo de minale bubulu mogo do de fabe surasiala o de minale me mogo bulu u ya nga surasu lebu u ya boka jabaranu na do rete aw de du u anga surasu mine o te suma aw de buka mogo mine ku filmer ku u torturer ku botele la o na u bono lu franga mogo bo abetla ka kuletuguni aw de rumbe ka ke aw de be ku ga mogo mine ku photo uta ku julangolo photo uta ku lebu ku labo bo ene ala na krache ni benjeni maba ton manga ta ton sanga fode kele ma ban folo e tabe ne bolo ne tabe bulu ni enta fon fana bi ta fo ko in karo de ou abeka munga obeka o jabidi parce que vous êtes bêtes aw de mana mogo terro mina ne afana wona terro mina aw di gendarme ma aw kunu bugo aw kunu neni parce que an fana ka mogo de bu bolo awa miro de la nete ku défend nete terro fait mais bêti de confin den do nana do anga kala kanga kele betien parce qu'on a un président laga to président bagan den do de ban kuna te dia kalama kere do ne be Assimi Goïta dia aka ke bagan a peine ala na krati c'est le plus idiot président que Mali n'a jamais eu ene ala che jamana jumbe joni ignorant ni jamana jumbe joni tegere fola galon tegelaw populisme wuya fola jamana jumbe se ka avancer no yi yana sigi ko fe anya sigi tegere fo abolo kote e ba me do ba me ay faso de me et puis anga jamana de ka nyini ka klana ou te ka terro critiquer de munu me ka kuma de ka foko Assimi Goïta iga fukula njengele no de o nye u ka camera krikra de barakelembe olde ka amunu me ka kuma nanda baray marfa kisete ka bo on dabara kono entre les kele ne segu tungala tle kele ma fongo me bina fe ne tle kele ma fongo muka kote la ne ko de Assimi Goïta ka fanga mena chogo di mani Assimi desara atese ne ka kuma fafle abafle awte maliko kele la awbe aw plasiko parce que ne be ka kuma mun fo obe Assimi Goïta vrai visage de la maliona awbe Assimi ko kele awte maliko kele la parce que awte horon diwni billahi net le kele marfa tigi munu be ka Mali kele ne o kele yani aw de pa ma wolo ne be ka nunu kele de pa ma wolo de pa aw urota ma ba do ba no fe ne be ka ni kele ke Mali ko kele nke nyen kale de fana de ni be ka Mali janfa ala kan libu o e halala duwa udi wa halala dini ba fa nyama den se ko fam no de fore mo Mali janfa ala ka betu janfa la mo Mali janfa ala ka be ke yego fly mo be ka Mali ko ke tien ka ala ka barka do abela anyabe ne be ka duwa udo debi wakati jolibi John be ka jegebi John ka kalambe ka benabi John be ka bimbi John to be ka chorun ka tafe bi benya bula hali be ala ka duwa mine bela ke ka foko ka bina de bora